Mune kera mune balaka ke. Ok, amma fo alhamdulillah rabbil alamin an be ala talonga barkada ka seli aga Muhammad Mustafa ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salim. Voilà, an be Kanyaga bido ina Kanyaga dugu jumɛn do Kanyaga Kirane. Voilà, abe yɔrɔ jumɛn fɛ abe yelimane cercle ko kɔnɔna na yelimane ni ɲɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ commune 2 de bɛ yen. Kirane commune ani Keremis commune. O baara min filɛ nin ye n'a ja bɛ ka passe bɔlɔlɔw sanfɛ a passera Kirane commune de la n'o ye Kirane Sɛnɛgɛdugu ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Madina. Wala waati tɛmɛnenw na an ka dugutigilakaw wulila a n'a ka conseil ka taa Madina parce que an ka Sɛnɛgɛdugu de don. An ka fɔlɔfɔlɔma minnu kun ye kɔlɔnw ni jibo sira minnu kɛ yen nɔ a bɛɛ gerenna. A bɛɛ gerenna. U sera yen nɔ salon ka taga yen nɔ ka taa kɔlɔn dɔ de sen. Awɔ. Pour que ka se ka ji sɔrɔ ni samiya sera u bɛ taa sɛnɛ min kɛ togoda la yen nɔ u ka se k'u yɛrɛ nafa ni kɔlɔn ji ye. Kiranɛkaw de y'o kɛ. Kiranɛkaw de y'o kɛ. Ani Kaɲaga délégation faralen ɲɔgɔn kan. Donc ala kɛ u taara ye kɔlɔn sen kɛ Mauritanie faamaw nana ka na yira k'a fɔ k'olu ka dugukolo de don. Kiranɛkaw bɛ kɔlɔn sen na Mauritanie faamaw nana salon k'a fɔ k'olu ka dugukolo de don. Awɔ k'olu ka dugukolo de don. Tɛmɛ ni kuma ye. Donc k'u gɛn ka bɔ yɔrɔ la ka kolon in ka a dafiri. Donc o kolon tɛ sen yɔrɔ in na k'olu ka kolon de don k'olu ka dugukolo de don. An ka mɔgɔw kun tagara yen nɔ kɔsanni na tuguni salon kelen kɔnɔna na u kun taara yen nɔ k'u bɛ forage sen. Donc forage sen de senfɛ u nana u y'u minɛ ka dugutigi minɛ ka n'a ka conseils bɛɛ minɛ k'u bugɔ k'u siri k'u don mobiliw kɔnɔna na ka taa n'u ye Mauritanie ville min ka surun an ka zone na Toile fan fɛ. Mauritanie sɔrɔsiw de ye nin kɛ anw na salon. U y'o nin kɛ anw na salon. O salon o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni Kɛsinganɛkaw fana ye u ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ i n'a fɔ centre abattoir lama de don centre dɔ de u y'o dayɛlɛ kɔ kɔfɛ. O taara olu fana kama ka t'u sɔrɔ baara selen sinazi laban na so jɔlen ka se sinazi laban na u taara ka taa so in ka mobili ɲɛsin ka mobili pick-up kɔfɛla ɲɛsin a ma k'a bɛɛ kari-kari k'a bɛɛ cu ɲɔgɔn kan. Nin ye Mauritanie sɔrɔsiw ka baara de ye salon ka taa aw sɔrɔ a bɛ mun na? O y'a sɔrɔ u bɛ sojɔ la. U bɛ ka yɔrɔ min dilan u y'a kɛ i n'a fɔ centre quoi. A so jɔlen ka se fo sinazi laban na u nana ka na pick-up de kɔ ɲɛsin yɔrɔ in ma ka jɔ k'olu m'a fɔ k'u ka na baara k'u ka dugukolo kan wa. O image fana kun circulera bɔlɔlɔw sanfɛ mais an ka yɔrɔ la tellement que banditisme cayalen don Mauritaniens bɛna bi an ka mɔgɔw ka wagati bɛɛ ani an sigiɲɔgɔn filaw a kuma cayara trop donc an ka mɔgɔw nan'u bolo jigin fɔlɔ komi faamaw kun reculer d'an ka yɔrɔ la wagati bɛɛ attaquer don ko caman bɛ ka kɛ